cɛ bolo fɛ a yirala ko sɛnɛ tɛ ka se ka kɛ nɔ ɲinan san kɔnɔna la yɔrɔ so yen chrétien olu ye kan daminɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen an sɔngo yen dugu conseiller fila olu ye sirabakan kasara dɔ kɛ ka uto moto sanfɛ hali bi an sɔngo kɔnɔna la dɛmɛ dɔ sera olu ma mun bɛ tali kɛ balo ale ni fɛnmisɛnnin caman na an balimaw an bɛna ninnu kibaruya ninnu de walanwalaw ye bi don kibaru kɛnɛ kan k'aw ladɔnna k'a fɔ Bajankara kɔnɔna la i n'a fɔ Mali cɛmancɛ dugu ninnu fan caman a yirala k'a fɔ ko sɛnɛ kɔni tɛ ka se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na ɲina k'a sababu kɛ lakanabaliya ye sɛnɛkɛla caman kɔni de bɛ yen nɔ olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni taara ka taa u ka sɛnɛ kunfɔlɔw kɛ o waati ninnu kɔnɔna na jatigɛwale tabaw olu kɔni wulila ka taa olu gɛn ka bɔ forow kɔnɔna la ko olu kɔni bɛɛ sigilen don ten tɔ olu tɛ fɛn na ni duguden ninnu olu kɔni a yira k'a fɔ ko olu kɔni dahirimɛ ko o ye dugukolo de la ko nka olu tɛ ka u ka dugukolo yɛrɛ sɔrɔ ka sɛnɛ kɛ dɔw fana sɔrɔla ka yira k'a fɔ ko ni jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ma fɛɛrɛ kɛ ka se ka jatigɛwale taba ninnu ka olu kɛlɛ walasa olu kɔni ka forow bɛ segin u ma ko kɔngɔ kɔni bɛ don Mali jamana kɔnɔ ɲina ko sabula olu ka baara fanba ko o ye sɛnɛ de ko o kɔni jɔdaba ko o kɔni bɛ Mali ka baloko la dɔw yɛrɛ kɔni fana y'a yira ko nin bɛɛ n'a ta olu kɔni bɛ u timinanja soforoni minnu bɛ yen nɔ ni o ka surun denbayaw la ko olu bɛ ka u timinanja ka sɛnɛ dɔw kɛ yen yɔrɔ la ko nka o ni u ka foro ko olu kɔni tɛ kelen ko sabula ni olu kɔni ka forow kɔni sera ka sɔrɔ u fɛ ka sɛnɛ kɛ ko olu kɔni bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ o la ko ni a ta ka lajɛ ko ɲina san yɛrɛ kɔni nacogo ka yen nɔ ko ni fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ walasa olu ka se ka sɛnɛw kɛ ko o kɔni bɛ fisaya kosɛbɛ ko sabula ko ɲina samiya sanji ko o taabolo ɲɛna o hukumu kɔnɔna la Bajankara dugu ɲɛmaaw ale ni sɛnɛkɛlaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlen bɛ ka welewele kɔni bila ka ɲɛsin Mali jamanakuntigiw ma ko u kɔni ka fɛɛrɛ kɛ walasa olu bɛ se ka u ka sɛnɛw kɛ cogoya min na kibaruya wɛrɛ min bolo ka da tulo kan o de ye Yoroso chrétien olu kɔni ka kan dayɛlɛnna dɔgɔkun tɛmɛnen k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko chrétien olu kɔni ka kan ni olu kɔni tun bɛ o kɛ san o san ko o kɔni kun datuguna a kun san 3 ye nin ye k'a sababu kɛ lakanabaliya ye nka ɲinan san kɔnɔna la u ye a baara daminɛ sibiri tɛmɛlen ni o kun ye août kalo tile 20 ye wa u ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ nin baara ninnu kɛ tantɔ ko walasa ka se ka denmisɛnninw ka taase ɲuman kɔni don olu kɔrɔ ka adamadenya kɔni taabolo yira u la u ka baaraw kɔnɔna la fo ka taa se u sigiyɔrɔw ma nin kɛ ye a ta ko 36 la nin ye nin ye wa a yirala k'a fɔ ko maa 300 ɲɔgɔnna ko olu kɔni de bɛ ka kalan nin kan in kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ min bolo ka da tulo kan o de ye an sɔngo yen dugu min bɛ yen nɔ ko Mɔnsɔnka yen conseiller fila olu kɔni ye sirabakan kasara kɛ moto la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin conseiller fila ninnu kɔni tun bɛ moto dɔ sanfɛ ko u kɔni kɛtɔla ka goudron tigɛ ko camion batigi dɔ kɔni ko o tun bɛ vitesse la o kɔni nana ka na don ni mɔgɔ ninnu na a yɔrɔnin yɛrɛ kɔni na mɔgɔ kelen kɔni bɛ yen nɔ o bɔnɛla a nin na nka a tɔ kelen dɔ a yirala k'a fɔ ko o joginna kosɛbɛ dɛmɛ kɔni donna nin mɔgɔ ninnu ma ni ka u cɛ ka taa ni u ye an sɔngo yen kɛnɛyasoba la kibaruya wɛrɛ min bolo ka da tulo kan o de ye an sɔngo dɛmɛ dɔ sera yen dugudenw kɔni ma ni ka a yɛrɛ k'a fɔ ko maa kelen kelenna kɔni bɛɛ lajɛlen ye mun sɔrɔ ko o kɔni bɛ taa 6000 ɲɔgɔnna la kibaruya min sera ma olu ye a yɛrɛ k'a fɔ diɲɛ tɔnba ale ka baɲumankɛ tɔn bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsinlen don kɔngɔ kɛlɛli ma ni an ko ma ko PAM ale kɔni ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la o sera an sɔngo dugu kɔnɔna la ka ga 1000 ɲɔgɔnna ta ka sɔrɔ ka balo ale ni fɛnmisɛnnin caman ko o di nin ga ninnu kelen kelenna ma dɛmɛ min kɔni dilen filɛ nin ga ninnu kelen kelenna ma a yɛrɛla k'a fɔ ko a musaka ko a bɛ taa 6000 ɲɔgɔnna la wa o yɛrɛ tɛmɛlen kɔfɛ u ka komite min kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ bɛn ale ni keleya ko o kɔni sinsin mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni fana ye ladilikan caman kɔni fɔ nin duguden ninnu dɔw ɲɛna walasa cogoya min na u bɛ se ka kɛlɛw kunbɛn ale ni ka se ka kɛlɛ ban u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ PAM ni o ye programme alimentaire mondial ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ ninnu kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ an sɔngo dugu kɔnɔna la an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ